tunye doka ko an ka bilasirali ke hijabu la an tunye bi fola hidula an tunye an tuma wakati yɛrɛ fɔ an ko dɔn wɛrɛ mais min ye courage kan n'an balimamuso dɔw y'an ta direct kan wɛlɛ ko deresi olu damina la ka kɛra ka deresi damina u ye fɛn caman faamu ka sunna ta mais u ma deli ka bɛn hijabu ko la an ka deresiw la an ye lahidu min tan ka bɔ a sira fɛ u bɛ se k'u ka hijabu dɔn cogo fana dɔn cogo min balima hijabu komi ni suratu nuru an bɛ ala deli ala ka ɲuman lasa ma ni kɛnɛya ye mais nin ye ɲininkali jaabi de k'u bilasira hijabu delila nana min na n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ muso ma hijabu ye a fɔlɔ dɔrɔki min bɛ dɔ i kan na u b'a fɔ min yɛrɛ ma hijabu a filanan kunnabiri a sabanan ɲɛ datugu la k'i ɲɛ datugu ɲɛ datugu ciden tile la ko fila tun bɛ an b'u hadisaw fɔ niqabu wal burqa nin fila de tun bɛ muso tun b'u ɲɛ datugu n'a ye saba de tɛ nin ɲɛ wa naani na ga muso ka ga dɔ tɛgɛ la ka tɛgɛ faraw fana datugu duuru na i sen faraw ka datugu ni nin duuru farala ɲɔgɔn kan muso lama de a b'a nin kɔrɔ de ko hijabu bon ni hijabu ninnu fana an bɛna saratu kuma u ka saratu fana kan fɔlɔ la an ko hijabu ye mun ye qala ta'ala ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika والنساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين hijabu yere doy kanna addelila fule qawluhu ta'ala min jalabibihinna wal jilbabu jamu jilbabun wa huwa as-sawbu alladhi yasturu jami'a al-badan jilbabu ye fini de fini min ninya do abe fari kolo yoro be sutura ninte hijabu de laywa وأم آتية كحديث نانا رضي الله عنها قالت أمرنا أن نخرج الهيد يوم الإيدين وجوات القدور فيشهدنا جماعة المسلمين ودعوتهم ويعتذرن الهيد عن مصلاهن قالت امرأة يا رسول الله إهدانا ليس لها جلباب قال لتلبسها صاحبها من جلبابها hijabu delila fulanna hadisa la komin tu chaya ummu atiya sheba muso dedo ko cide nyawlu nya mariya sallin cini ni salliba ko muso be kabo kata salli keneka hari muso munum be kalo bola hari muso munun ye bogotiginu nulu te bo wakati be ulu be sokono kasanke ukorodo sutura kama be kabo kata salli keneka munum be kalo bola nu sera salliro la ulu kana do salli keneka u ka jo kofe ube ka sigi kerefela la me hera mimbe silamaw ka hera mimbe kenen ka nu silamaw ka duawu o ka ke unyana muso do ye cide nyinin ka ko ko muso be ka bo muso do be se ka sura anna hijabu ta bolo de hijabu ta bolo bo cide ko ni muso mi salli ba fula min fulen ni nyaw dola kele ni beta bede katade ako hari ni hijabu te min bolo kana tate de i balima muso do ka hijabu singa iki yere sutura ne katana i salli rola ni nana ibata dama don ko ko anye delata ni hadisala togo juma ni hadisa ya irana ala anna al mu'tadan inda nisa'i sahabatin allan taghruja al mar'atu illa bi jilbabi ni hadisa ya irana ko ja atun donen tumbe sheba muso bolo kan ladala ko ja muso to be few yere ni hijabu tila munna muso e cide nyininka parce que dole mrelu bolo de muso te bo abada ni hijabu tila bo cide fule ka fo be ka bo akoruna filani yorola parce que ulu bolo kala dala muso te bo few yere de ni hijabu tila ni hijabu dela
إيرانا ولم يأذن لهن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخروج بغير جلباب أو تشيد ما جندي مسون نمكو كبو ni hijabu tila donc ni ya iranna ko hijabu wajibi dedo donc nambora hijabu la ma duru de fawiya fulanna kunna biri muso kunkolo kaddatu kunna biri kakila ودي لا جمعه قال تعالى وليضربن بخمرهن على جيوبهن alakum musuku ka kunna biri uku da kunka kanu ka durke kan ku da tugunai kunna biri ka dai kunka ka jige ki ka durke kan da tugunai amba aishatu alaka je ka ba ma ko lamman najalati hajil ayatu akuntu mamini aya jigna wali yadribuna bi khumurihinna la juyubihinna musuku ka kunna biru da ukunkoloka ka gosi kunkoloka ku ka durke kan sutura nai akuntu mamini aya jigna أخذن أعذرهن فسغغنها من قبل حواس فاقتمرن بها يسيب موسو فلي أكوت ما من آيات جينا سيب موسو ما تاو تشفد hijabu tene bolo chidon ko anka ewa kunna biru sanye kunna biru tene bolo uyo fowa aku tara uyere ka fini mu be fini munun shiride ika fini min kunkol fini yoro min kajja muso tara sheba muso tara ulude tige ku kele nyogona kaka yere makunna biriye ukatafeu utara ukatafeu de fule katafe krefela dollaje adugumala ute ku ka krefela dollaje laje ka do tige ko bola ku ke kunna biriye ku kumbiri noye e fule kare konana sani ko muso minna ye konna jambali muso hijabu do atimbolo hijabu sanyeke bankande fule ni nyamene seba muso mogolla me ma nyina har uchefe uyere de taro hari ni setu yede utaru ka fini yoro min kajja ka yoro dotti go la ko faranyo ka kumbiri noy donc ni nya iranna muso ka kumbe datugo abala ubatala abala ni nyefulay parce que mun nañu kelen nafu parce que do ba fure e wagga ko min fule ni ni be dante mesa wahabiya ko de ni ka gado de kinye datuga be wahabiya ko de tefwa o de atumba be de la kelen fo donc kunna biri tafule ni nye ale dalila we harisa sahalon kono bon asalisan an-niqabu sabana nye datuna an ibn umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tantaqib limar'atu muharrimatun wala talbasi al-qunfadayn wala talbasi al-qunfadayn harisa sahalen nan abdullah ibn umar hadisa ako ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko muso ni na mutane almurai ube hijun ko nye datuna ikanodo ikana gan fula do ibolola ni nya hadisa sabatila salir buhari muslim kono donc minye muso ka nye datugo ana abe ba ubate wala tantaqibu almar'atu wala tantaqibu limar'atu almuhrimatu musum min benamula akana ewa nyeda tuguna indo donc ni nya iranna ko seba muso kala de tundo ube nyeda tuguna de ke kunyeda utugo odi ato chiden ko ni muso minyen namuta e kana nyeda tuguna ya kini da sa tugo harisai nya iranna kun niqabu dalla li hadith ala anna an-niqaba kana ma'rufa fi an-nisha'i harisai nya iranna ko nyeda tuguna ko adonen tumbe muso bolo e kakoro mais an ko nyeda tuguna mi Cheikh Salih Fawzani nyenen kara an jin Allah baka nyeda tuguna munun fulen nye ha akon nonun tede nonu itembe kenema inya yerebe kenema inu be ye kenema ni nyeda tuguna sugu tede nyeda tuguna min tumbe seba tilela ni yo ke nyana nya kise fima inde be kenema atoshi teye fima ni min bi nya kise ka ode be boni woye nye toteye ni gabu tunye nyinde folola mais si ça enya yere nyeda nyere bebe kenema foite ni tenye da tunete ni nyesira de kata tabarujuma kinye bo donc silamia sare nyeda tuna mi fo ni tede kura munumba mbolote nonunte anyuma muso ikinye da tugu sinyakero de kanyi kateme nonunka ni nyeda tuna tai rabi'an al-burqa yimunye
burugo e fende de nyeda tuguna de ale fanaye minye ube chew akufula madobe ni wo bala ni mo mun ba fe kayere makse nu bado ha burugo yo nyogona de ale kufula made do me wo de be nye wo de bala ni ya sori kunkolo la dron nye wo doron de be bo burugo yo ode o fana muso tumbu nyeda tugunu o fana ye ودل لا يموني أن عائشة رضي الله عنها قالت تلبس المهرمة ما شاءت إلا لبرقة المتوارد بالأصفر أما عائشة كل مسلم نية ناموتا كوي بفني شغل بدو فبرقة مي ني الأصفر ويري فاسو دي راكاسا كدي garadero ube fini do aka garanna kasakari ako fonni burugu min donna o irisugu garalai kano do ina muto ninye hadisa saleyi bo amfule kafu na muto ta nyeda tugu ni burugu ye ata nyeda tugu ni ewa nyeda tugu nay me utumbu nyeda tugu chogo werela de aisha to amba istu ka hadisa donna na ola ako ulu tara ciden no fe ciden ka hiju laba konnu be alikaba lamunumunu ni cetu krefe unye ube kenema ni wali cew gerla ulula sadalatu ihdana min jilbabiha min arashiha ala wajhiha fayjaja wajina kasafunahu amba shi to ko kawluto namula ni te burugodo ni te nyeda tunado ni wali muso do gerna wali ce do gerna ulula dro ku uka hijabu ku ubo jignye da uka ku nyeda udatugu pew ko ni wali ce temena ulula uba korta ibi nyeda tuguni chogo werele ita tuguni burugude ita tuguni ni qabude donc ni nyairana nunun tumbe dinala aqamisa duruna alqunfazani gafula delade be gafula fanala de musuka gafula do itegela an abdullah ibn umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala wala tantaqib almar'atu almuhrimatu wala talbasu alqunfazaini ko ciden ko muson na yenna muta akana nyeda tuguna yisiri anyela donc akana gawu do fana ite gado ni namuta me ibi tege farawo ibu musobu udogo kuduka hijabu korwali cew kanuye me namu ni alumura ube hiju ite gado donc ni fana ya irana ga adonen tundo ga donen tumbe muso bolo ba donen tunte muso ka ga fana do o donen tumbe muso bolo ni fana yo irana donc nani ten ni nyeba abedde la sabatila muso be ni nani bedeke o ba fo hijabu duruna e munye she kadatu o de la e munye wali yadribuna bi arjulihinna li yulama ma yughfina min jinatihinna alako muso akana ka shenke kadugu kolon tante puru masiri munum ba usenna ukanna bo wali chuname parce que folo ka muso uluka finu be fufu no fede semfara uteye masiri mbi sheuna teye muso ka fini be fufa no fede donc nous ewa masiri munum bu senna nous ado ba fa nous beteme wali chewla ukado masiri ba senna utemeto wali chewma ubu shenke kadugo koron tante puru ewa masiri mba senna kannabo chewuna do ko masiri ba senna alako kanake akwa kana shenke kadugo koron ta puru masiri mba usenna onado parce que sen ndatulen tondo wodi ato tumami ciden ko cewunka ewa finika bila gelengala chamanchela musulmata ko ako muso fana bu take chogori ako auka aka finu fufa yire nofe sibirinya kele muso ye ciden nyen ka uko nanyam ka finu fufa yire nofe sibirinya kele itamato nika fini dilola kabakurula uba dilola kala dola isen farabe bode ciden kan yurqina jira akoy wa muso aya ka finu fufa yire nofe nyongonya kele sembe yola semfara te yola donc silamiya sariya yira semfara fana be sutura ni nye qur'an aya de donc don ke baw ya yira sa ni mo min ko netin ka fini fufu nofe o chogola sisa si sotido uko ni si sotido bashi tala me ci sotin kana ke komi ce si sotin kana ke si soti min ce kany fana ni cewba allaje donc ni ya yira na sisa nye ko munun fo mo kanu ke ko golentigi wahabiya yaye ni mbebe qur'ana ni hadisa sahalawndera musoka hijabu do kafar kurbe sutura
della de bala musoka akunna birke della de bala musoka nyeda tugu della de bala musoka ganfula do della de bala musoka shisoti do shisosi fima isen faraka sutura wali ce kana ye della de benin bela ni mafwa ni tenne nyewa ewa minye ewa muso hijabu min fule ninye asarati ambe mun fo o fanala ambe sarati damado fo aba haketo do ni fenyere bilakata muso hijabu min fule ne anyeni hijabu sugo min fule ne na be muso la sarati kononto forala ba be sugna sarati folo alla nyakuna thaqina an yakuna thaqina la yasifu amma tahtahu hijabu min bila akake hijabu girimaye na fegelente mimbe hijabu in corona be hijabu kake hijabu girimaye na fegelente mimba corona be ninte kelenyewa fulana an yakuna li hijabu satira li jami'i badani hijabu kake hijabu ye mimbe farikulo be de sutura farikulo be aka be sutura ninte fulaya sabana an yakuna fadifadan khayra dayiqa hijabu kake hijabu yurwalenye na serelente musora ifari kuro chogo be donendo hijabu kono ishiun kala halani fembe a donendo hijabu kono a korlem bila hijabu kanake we akaka yurwalendo ninye sabana nanina alla yakuna muzayyina yastadiya inzari rizali hijabu kanake hijabu masrilenye na be chewu kafuleli tire kana ima akanake hijabu masrilenye de na be chewu kafuleli tire kana ima ninye naniye duruna alla yakuna mutayyiba ika hijabu kanake nikasa dumambala e boto dugu kono ebe parafende ke ka hijabu lakado ayu hijabu toyede hijabu kanake nikasa dumambala ninye duruna woruna alla yakuna libasu suhura hijabu kanake yere bange hijabu ye komi abe uka konyo wula chogomi ani denkundi ni hijabu katanka hijabu nyogona nate ye mogola bolon kono kata masema ika hijabu nyogona te koy ika hijabu inkanyi koy ika hijabu sa jolela ika hijabu sa mininte hijabu yo hijabu kanake fini min nabira suhura akanake woye ninye worona wolon fulanna alla yusbihu libasul kafirati eka hijabu kanake komi kafir muso ka finu chogo ni hijabu min dilala komi kafir muso ka don finu do chogo le o hijabu fana tebe hijabu kanake wede akanake hijabu na be kafir muso ka don finu ladege ninye joliye wolon fulanna de ninye wa shegina alla yusbihu libasa iridal nyode fois voilà ika hijabu kanake fini mimbe chewu ka finu bonko nyonya hijabu kake komi che fini forokia hijabu forokia la mado ikanna komi che fini hijabu kanake wede akana chewu ka finu bonko nyonya ni nyejole na segina konontona alla yakuna fihi taslibu wala taswir li jawati al arwahi ika hijabu kanake ni Quran desen kana ika hijabu la ube photo kana ika hijabu la minye ni ma fen photo e ni ma fen photo kana ika hijabu la donc hijabu ni sarati kononto de be hijabu la Sheikh Muhammad Sheikh Albani ka kitabu jilbabu li maratil muslima ni tarata sarati kononto de be hijabula ni sarati kononto ni o dafara mo min ka hijabula bora hijabu ben nin kanna ni sarati kononto madai ka hijabula iye fini koni do kabo mi sariya ka hijabute bo nambora ro balmo doni ka bawo ye ko damado fo o be hijabu donila ko damado fana hijabu dombale bolla se moma oko al hijabun ifatu hijabu beke sabo kam muso tangare de la de benin bela ko komin konta ayoro la ni nyere fule kaka wati yere beta hijabu beke sabo be kam muso tangare ali hijabu ta'atun ni muso ye hijabu do nya ala bato de ali hijabu sitru ni muso ye hijabu ye sutura de
الحجاب التقوى نمسو بحجاب دو دنيا لا يسيرنيا دي الحجاب إيمان نمسو حجاب دو دنيا لمن يدي كدورو أو التبرج مسوكا بو حجاب تيلا ifitina yoro ni kam masiru be kenema nifaq tabarruju nifaqu de muso lankolon ka boy hijabu lente fari be kenema masiru be kenema munafiqiya de don atabarruju fahisatu muso ka bo tabarrujula ko jugude do ko lankolo de do atabarrujun tahalukatun wa fadihatu muso ka boy fari sutura lente ka fitina yoro be kenema halaki de do ani maloya atabarruju sunnati iblisiyatu tabarruju muso kabo hijabu tikanna isutura lente iblisa katashira de do atabarruju mashiyatu lillahi wa lirasulihi muso kabo isutura lente ifitina yoro be kenema ibe chew fitina ala soso ciden soso donc ambe kuma datuguni minye ciden ko sallallahu alaihi wasallam muso ako sinfani min ummati sinfani min ummati min ahli an-nari na togodo sinfani min ahli an-nari lamu arahuma irzalu ma hum shiyatu kazinabil baghar yadribuna biha an-nasu wan nisa'u kashi'atun ariyatun ma'ilatun mumilatun urusuhunna kazinibatil buqt la yadkhuluna al-jannatan ولا يجدون ريحها إن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا في صحيح مسلم ciden ko mogo groupe fula be ale ka manton la tasuma dunkew dero mais ale mu ye folo de ni nye ka ciden kan nabi nyuma ya sabatanye ciden nye ni groupe fula fo nunu mana ciden tirela o mana sebo tirela o mana tabina tirela ako groupe fula be ale ka manton la tasuma dunkew be do jahannaba de mais ne mu ye folo de utenne tirela groupe folo irizalu ma hum shiyatu kazinabil bagri yadribuna biha an-nas cewude do ni busabu bolo komi musiku nube mugo tonyo ka mugo bugonai minye imamu na Nawawi fi sharh muslim akoni mugo bugola ko sahabu surta ko finitigu i polisi gendarme militaire munum be mugo bugo fu ka sorama bugo kunke ni ya bugo ni hakke do e basi tola de ka bagu mugo la ka bugo akera ewa famade nyamra nay akera yire de ya kewa ako oye ulude finitigu munum be baga mugo la ku tonyo ku bugo fu ni ma bugo kunke akera yire de ya bugo ni yire akera famade bilala ki ka bugo kunte ako ewa oye ulude fulana ciden ko on nishawu ani muso kashiyatu ifera bolen fulade fera bo chamande bu bolo ariyatu no lankolonde do mailatu ujengelendo kabo ala taala mumilatu ubu baluma musawro fana jengen unofe urusuhunna kasinbatil bugoti nuyu kunkolo ye kammi soro sudi togo do bu bolo ube ka kundigi togo do bu bele ku ka kunke bele baye komi nyame sugu do be nyame ula bafo bugoti ale de kabo nyame utoye ubu kunkolo ke komo jungo misoro siri togo ni yu ye muso do be sisa uba fo mina gorobone ni ya le ye folo be kunkolo folo de misoro be komi jungo akubu ka kunkolo ke komi jungo awa konnunu fulede ni muso aku te do arjanna uti hari arjanna kasa suru nuna hadisa dola fona ko sankime duru tama na bini arjanna ke ibe arjanna kasa suru men ni muso nunun ta suru de ni muso nunun ta suru bon buna semira ma lo kashiyatu ariyatu anya hijabu sarati munun fo sisa ako mogo doko kashiyatu ariyatu kore munye uya tafsir ko damado dira ko folo fini fulen bolode me uye fini kala kasurnya kafiri kara kasurnya parce que an ta kera akisu de contre cewu ka fini kabila alikabakuru chamancila ube akana alikabakuru la kana teme alikabakuru ka cewu ta fufura muso ta bilala alikabakuru chamancila ciden ko muso ta ka fufu suburnya kele ako uko an seun be bode akwa ya fufu no fe nyongonya kele ako me cewu au ta ka ke gelengala chamancila na ma wala akana alikabakuru la makana akana dalikabakuru ka kana jiga koro me cewu ta fufura muso ta panna kontere ko dina beya
Qur'ana be contre la ma de bambulo Qur'ana sariya munum fo be contre la ma de be hadisa salenya har sariya munum be contre la ma de be sila ma jamana do ni jamana do sunna bima sunna bila mali ko be contre la aw bolo ako do ko kashiyatu ariyatu be fini kala ka surunyatu farkuru sutura kashiyatu ariyatu do be fana fini fegelende do hijabu fule kanna me pare fini ni masiri be a farkuru nyaba belani hijabu sanfelay inyaba farkuru belani hijabu sanfelay kashiyatu ariyatu hadisan koro yenninya hadisan koro do fana kashiyatu ariyatu fini mbala de me akorole hijabu korole mbala inyabe fitina yoro bela hijabu nyabe sere inyabe fitina yoro dola nko do yoro ba fu yoro ko ni ka hijabu benna a ube ko ka hijabu yimina ni hijabu kera oyen ko akoro de nyaka temila mo kani doire ni o kera sare ko ina benna yimina o hijabu yitunya hijabu korole ila inyabe fitina yoro bela hijabu koro donc ko kashiyatu ariyatu asarahu yenununde imma ube fini unsurunya ube fini fegelendo ube fini nkorolendo donc antum be doni min fo hijabu la o yenninde ambe ala deli ambalima musala ku deme mais bi alhamdulillah ambara tonanya fo togomi muso chama hammi bula siso kayelema muso chama anyo koloshi ko munum benama telefon munum benana message munum benama alhamdulillah muso chama mbake kayelema sisa kan ni sunna nyanyini kan ni manhaji salafu salih nyanyini ka tauhidi nyanyini donc ka hijabu nyanyini hari sisa muso dunu chebo nyogona itumbe fulankafu ya minna netunte nindo nyado sisa mborin ka dina kalama ibe bara minnate fuleli ni e wa kolonam filu ni fuleli udabila numu dabila nebi mfurusa o chamande be muso da sisa uboru ka dina kalama de donc ambe ala dele haribi ala kanu deme ala kanu sabati muso munum be hammini hijabu e kanyini kalike kuma kaka ya chogo nyuma fonye ambe ala dele ala kuluna nyuguna chaya jamana kono inshallah on benni joya ni e wani wakati maseni nyini kalibe ni wati serafana subhanakallahumma rabbuna bihamdika shalla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik